Ayiwa, an balimaw, aw ni yan. Kibaruya b'an bolo kala da tulo kan, o de ye k'a fɔ aw ye ko 13e arrondissement maaw, Yirimajɔ, ko olu ye bolo kɛ kamelennin dɔ la. A yirala k'a fɔ ko o kamelennin masinama in, ko escroc belebele tun don, ko a tun bɛ to ka don maaw n'u hakili cɛ de ni ka u nɛgɛ nɛgɛ ko a bɛ se ka u bila ka taa tubabu jamana ninnu kan. Ayiwa, ko a tun tɛ dan o dɔrɔn ma dɛ, ko wa ko a ka complice ko tun bɛ Gabon, k'a ni o de tun bɛ nin ko in kɛ. Wa k'a tun b'a fɔ maaw ye k'ale bɛ baara kɛ polisi direction na, ka passeport ko ninnu ni visa ko ninnu, k'a tun bɛ se k'olu bɛɛ ɲɛnabɔ. Ayiwa, tɛgɛ kɛra la muso dɔ de sababu la, ka d'a kan k'a fɔ ko a ye o muso in de nɛgɛ nɛgɛ ko a bɛ se ka o den bila ka taa Faransi ni ka wariba minɛ o la, miliyɔn 3 bɔ ɲɔgɔn kɔ. Ayiwa, o de hukumu kɔnɔna na sa, 13e arrondissement maaw, olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ni ka taa fo ka taa bolo da a kamelennin masinama in kan. An filɛ nin yɔrɔ min na, i b'a fɔ bi a b'u bolo kɔrɔ walasa a sera ka maa minnu fana nɛgɛ yanni muso in cɛ, u ka se ka olu maa masinama ninnu fana dɔn. Ayiwa, o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ye k'a fɔ aw ye ko kamelennin dɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dugu dɔ la, ko o kamelennin masinama in, ko tɛgɛ fɛnɛ kɛra o la, ka d'a kan k'a fɔ ko kamelennin k'a tun bɛ to k'i yɛrɛ kɛ donso de ye, ko ka taa kungo kɔnɔ, k'a na o na k'a tun bɛ na ni sogo dɔ ye. Ayiwa, o sɛgɛsɛgɛliw de y'a jira k'a fɔ sa ko kamelennin masinama in, ko a tun bɛ na ni sogo minnu ye, k'o tun tɛ dɔwɛrɛ ye maaw ka misiw, sagaw n'u ka baw kɔ, ko a tun bɛ bɔ dugu kɔ kan ni ka taa maaw ka o bagan ninnu k'olu faga, k'olu kɛ bɔrɔ kɔnɔ ni ka na n'o ye. Ayiwa, ko sɛgɛsɛgɛliw de taara bɔ a kan don dɔ la, a kɛtɔ ka sagatigi dɔ ka saga faga. O de y'a minɛ sa, nka ko u ma sɔn ka taa n'a ye polisi la, ka d'a kan k'a fɔ ko a kamelennin masinama in, ko a tun bonyalen don dugu kɔnɔna na, wa k'a tun bɛ bɛɛ bonya. Ɔ, ko o hukumu de kɔnɔna na sa, k'u y'a to yen. Wa k'an filɛ nin yɔrɔ min na, i b'a fɔ bi sa, k'a bɛ a maloya fɛ, a dɛsɛlen don ka bɔ a ka soju la, k'a bɛ yen nɔ, a bɛ k'i miiri a ka kɛwalew la. Ayiwa, an balimaw, ni kibaruya de tun b'an bolo kala da tulo kan. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la.